Ambalmao onisu anklina herela ala kanshi herela o bisimila anga jemukan konna na ziri namu akatele mandi sanfɛ n'o ye Sherifla TV anga biziri amina baro kɛ kungo sogow de kan kungo sogow bɛɛ lajɛlen de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka so dɔ jɔ ayiwa min mana b'o la an bɛ segin an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ni ziri banna o kuma denmisɛnninw a bɛɛ labɛnna ka ɲɛ a bɛɛ sigira ka ɲɛ wa ziri namu Nyatakada Chenindola Nyatakada Denindola Nyatakada Surukuba Anizunzanba Ziri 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 Nyen daganda kungo sogo bela jelila kungo sogo nana kana laje belebele ke ugo laje ngon nana ko comme samia bna damne ku beka je ka so belebele dojo nu eso injo ko ni sana na ubebi do kono ku daga suna zozan bako kale ti so injo wale bi shi so ngono ugo zozan bo ti se ka kede ibi na ibi bede me ka sojo ni ma sojo iti do akono zozan bako ne de zozan ba ne afai ne ti so injo wa ne bi shi so ngono fana ugo ko bashite kungo sogo benana kana sojo ka bampeu sojo bana sisa san vient folo mi wulila zozan batara sugula kata bole kura flasan kata kele fa mishibola ka kele fa jila ka soro ka fuganta sa bele kelenza ka kago blo gono ka to sababe bla sokura en gofelela asorla ka ta maski do glan ka ke kungo sogo fe chejuguba ma shiti fe min jugado ko do akungolo la sisa ka do so ngono ka da oh sisa sagani nana ogo ni joni so gono kele ago ne femba ko femba kateme jaraga ni samaga ya no ko awane femba ko haya jone ga dunga tanda o yada kungo sogo benana te kelengele ayafa be kale jume ale femba ubedu na kuda sisa jaraga nana jaraga go ni jone ne dayoro la ago ne femba ko femba kateme ne jaraga ni samaga ko awane femba jaraga go manake femba mi ijo ne ga dunganda jaraga ya da sisa sama yare ulakana sama nana adale zora sama ko ni joni ne dayoro la ako ko ne jume ne femba ko femba ka teme ne sama kaya ko awa ne femba ko haya sama fana do na kida uyu do bebe ka sunasa kuma ningile ashina ka wuli ko sugunege ba lela ko yalma nyege ndiawa ugo kaga ta so kofela la kaga ta asuguneke atara akili bala ya bole kura flamiza abi bole do to wabu wafa bole de ma ko gurdu aba flow bi jiga kono ba dlo kerela jire ka kono oh sisa abitaka boleta abo ji shuru go shuru kungo sugo bebi nyonyira le ye ni femba ikui ni femi zuguneke kai ni femba ikui abikila ka siga na binada so ani zuguna abikila ka wuli ko nego ko nyege ndia wa ko ne feka ta bana ko tala ugo itara suguneke ro mtega ti bana ko take abora mishi boge bole kele ko na akili bola abito bole mishi bo fana ka ta potoko ye ko jani femba ikui femi bana ko ta kai ni ko ne fem bilibili pai abisiga abinida dugu bi ka kila ka ta abi kila ka wuli tuguni ko mura wali la kale be fe ka nu fie ugo
itari sugunɛ ni banakɔtaa kɛ yɔrɔ min taa i ka t'i nu fiyɛ a bɔra kɛnɛma ka taa kako kura in ta sisan k'o don fuganba kɔnɔ k'o kɛ ko fiyaa o mankan bɛ bɔ yɔrɔ min kungo sogo bɛɛ bɛ wuli ka boli ko nin mana kɛ fɛnba min k'a tɛna ka na maa si sɔrɔ so kɔnɔ u bɛɛ bɛ boli biribiri ka taa ka Zozaniba kelen don so kɔnɔ Zozaniba b'a da sa k'a ti sunɔgɔ la fo ka dugu jɛ ni dugu jɛra sisan kungo sogo bɛɛ bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan ko nin fɛnba ye min nana surɔ k'a ye bɛɛ dabali ban dɛ ko komi jarakɛ de ye kungo masakɛ k'ale ka wuli ka taa fɛn lajɛ fɛn sugu min don dɛ jarakɛ ko k'ale ka jaraya ban k'ale tɛ taa dɛ u ko sama ma sama e de ka bon kungo sogow bɛɛ ye e k'a lajɛ i ka taa lajɛ fɛn min don sa sama ko ne ka n sama ka taa ne sama yɔrɔ tigɛ ka bɔ na ne tɛ taa yɔrɔ si kungo sogo bɛɛ delila ten maa si ma sɔn e ndoloni kunkurunin sigilen u ko ndoloni k'e ka taa ale fana ma se k'a fɔ ko ayi aw bɛ ndoloni dɔn wa aw si tɛ ndoloni dɔn tubabu b'a fɔ ndoloni de ma ko écureuil a kusi gɛlɛnni fo kusini b'a la tan wala o de ye ndoloni ye donc sisan ndoloni tɛ se k'a fɔ k'ale tɛ taa bilen ale bɛna wuli sisan ka taa Zozaniba nɔfɛ n'a donna yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ masigi tɛ Zozaniba ɲɛrɛ la a ko kɔrɔ Zoza e de dalen bi yan wa ko awɔ o tuma surɔ fɛnba in kun ye e de ye Zoza ko a b'a k'a bɛ boli ka bɔ yɔrɔ Zozaniba fɔ ndoloni nɛ na an kana salon maa kɔrɔ tulo dɔɔnin kɛ dɛ a bɛ taa biɲɛni 2 ta an ka tasuma in ɲɔgɔn na kunmɛnɛni b'u bolo a b'o da tasuma kɛrɛ la o la ndoloni bɛ n'a jɔ a bɛ biɲɛni ta a b'a fɔ a yeleku ndoloni bobara la a yeleku ndoloni bobara la a yeleku sisan ndoloni b'a sigi o fana b'a ta Zozaniba bɛ n'a jɔ a yeleku zonzani bobara la a yeleku zonzani bobara la a yeleku u b'o kɛ sa fo siɲɛ caman Zozaniba de bɛ Ala minɛ sisan ka nɛgɛ in kelen da k'o don tasuma na k'o bilen can ndoloni bɛ wuli k'a jɔ yɔrɔ min a yeleku ndoloni bobara la a yeleku ndoloni bobara la a yeleku yɔrɔ min ani ka biɲɛ sɔɔri ndoloni bobara la piyewu ndoloni bi kule dewu o kulekan bɛ se ka se kungo sogow ma u bɛ boli u bɛ taa tuguni ko piyu a bɛ ndoloni na fo k'a sa a ti ndolo piyu a bɛ ndoloni na fo k'a sa a ti ndoloya kɛ n y'o ziirini sɔrɔ ma an y'o bila yen sisan an ka taa woro jɛma kuma sɔrɔ fiɲɛ kɔrɔ. Ziiri sisan an bɔra ka nin ziiri da a y'a faamuya aw ye faamuyali jumɛn de sɔrɔ ziiri na sisan ladilikan jumɛn b'a kɔnɔ. ne fana muso in ziiri kɔnɔ zɔnna tun b'a ka juya kɛ tɔnɔ na k'a faga. n bɛ mun faamu ziiri in na Zozaniba kɛwala ka tɛmɛ tɔw kan. ne ye faamuyali min sɔrɔ nin ziiri in na Zozaniba tun man ka biɲɛ turu doloni na k'a bɔ a ka doloya la. ne ye faamuyali min sɔrɔ nin ziiri in na mɔgɔ kan ka baara kɛ. ne ye faamuyali min sɔrɔ nin ziiri in na ko kungokɔnɔdenw tun man ka doloni kelen to ka taa fɛn Zozaniba la ye. ne ye faamuyali min sɔrɔ nin ziiri in na ko mɔgɔ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka bi ziiri ɲinini y'an bila ka taa yɔrɔ min na o ye ndoloni ni dɔw b'a wele fana ko ngɛlɛni ye bagan misɛnnin de ye ale ni ɲinɛ ninnu bɛɛ de bɛ da yɔrɔ kelen na n'i ye ngɛlɛni ta k'a lajɛ ɲiminifɛnw de ka d'a ye kosɛbɛ i n'a fɔ tiga a b'olu ɲimi ngɛlɛni yɛrɛ da kɔnɔ ɲinden 22 de b'a da kɔnɔ a bɛ se ka taa santimɛtiri 18 ka taa bila fɔ 25 la n'i y'o yɛrɛ jateminɛ a ku jalan bɛ kɛ santimɛtiri 14 ka taa bila fɔ 20 na donc u b'a yira k'a fɔ ko ngɛlɛni ku yɛrɛ ka jan ka tɛmɛ a fan tɔ bɛɛ lajɛlen kan a bonya b'a daminɛ garamu 200 la ka taa bila garamu 300 la ngɛlɛni kɔni bi kɛ an ka kungo kɔnɔnaw la i tɛ se k'a fɔ ko nin yɔrɔ kelen na ngɛlɛni bɛ a bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen a bɛ farafinna i n'a fɔ a bɛ farajɛla cogoya min na ni ndoloni bɔra yen nɔ an bɛna se bole ma bole ale ye minɛni ye maaw bɛ ji kɛ min na ka taa kungo la ni filaw fana bɛ nɔnɔ k'a kɔnɔ k'a min kuma caman n'i ye filaw ye u bɛ taa wɛrɛ la i b'a sɔrɔ bole gulonnen don u kɛrɛ la bole kɔni ye dumuni jimafɛnkɛla ye min bɛ dilan ni filen de ye
n'i ye nɔnɔ k'a kɔnɔ sisan walama n'i ye ji k'a kɔnɔ a b'a sumaya a sumalen bi to waati bɛɛ waati tiɲɛ fana donc i mago b'a la waati o waati i bɛ se k'i ka nɔnɔ ta i ka nɔnɔ kɛnɛ ta k'a min wali i b'i ka ji sumalen ta k'a min. An ka ziri kɔnɔna na an bɛna ye k'a fɔ fana ko zonzanibakun kɛlen don ka fugan tasa o ni an bɛ min wele ko kako. An b'a dɔn fugan tasa kɔni bɛn wari belebeleba de don u bɛ min dilan ni nɛgɛ ye u b'a dilan ni nɛgɛ ye nazaraw fɛn dɔ bɛ u b'o wele ko aluminium a bɛ dilan ni o de ye. Y'a dɔn n'i ye kako kɔni ta ka don nɛgɛ kɔnɔ k'o siɲɛ o bɛ mankanba bɔ. N'i ye kako in fana lajɛ kako ye kwaji kɔnɔfɛn de ye i bɛ se k'a jate jɛgɛ fɛ bari a bɛ dun a ɲɛnɛma fɛn ɲɛnama de don bari ɲɛ b'a fɛ da b'a fɛ a bɛ dumuni kɛ fana a yɛrɛ bɛ denw sɔrɔ nka ni dunnifɛn in taara ka bɔ a kɔnɔ sisan kɔgɔji bɛ jamana minnu kan olu b'a dun n'i y'o ta ka bɔ a kɔnɔ a tɔ bɛ to kako fara in ye donc kako fara in n'a sera o ma yan muso dɔw b'a kɛ ka baramaw ko dɔw yɛrɛ b'a dilan ka kɛ buguliw ye dɔw b'a kɛ kɔnɔw ye dɔw bɛ ala kɛ veilleuse ye min ye ka yelen bila i ka dilan kɛrɛfɛ sufɛ n'i bɛ sunɔgɔ. Sisan an bɔra ka nin ziri in lamɛn ladilikan 2 de bɛ ziri in kɔnɔ fɔlɔ ye min ye o ye zonzanibaga wɔlɔniya a kekuyara fo k'a dama tɛmɛ kekuya kojugu fana man ɲi yɔrɔ dɔ la waati min na tɔw bɛɛ ko k'u ka jɛ ka baara kɛ zonzanibakun ka kan ka fara u kan u ka jɛ ka so jɔ o kɔrɔ tubabu b'a fɔ min ma ko travail d'équipe mɔgɔw ka kan ka fara ɲɔgɔn kan ka baara de kɛ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ bamanankan na fana u b'a fɔ ko bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta a 5 de bɛ se k'a ta mɔgɔ kan ka kɛ kulu de ye zonzaniba kun man kan tɛ ka fara ka bɔ kulu tɔw la ka taa kɛ kekumani ye fo ka tila ka tɔw bɛɛ gɛn ka b'u ka so nin ziri in na zonzaniba ma ɲuman kɛ dɛ ziri tɔw la a ye ɲuman caman kɛ an b'o fɔ mais nin ziri in na zonzaniba ma ɲuman kɛ a kana kɛ zonzaniba ye nin ziri in kɔnɔ a y'a mɛn o tuma na an bɛ foli di aw bɛɛ ma denmisɛnninw aw bɛɛ ni ce aw ka nali la k'a somɔgɔw fana bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn olu min tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ ka na aw bila yan nɔ an ka jɛ ka baro kɛ ni ɲɔgɔn ye an bɛ foli fana foli lase mɔgɔw ma minnu bɛ k'an lajɛ nin waati in na Sherifila TV kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye aw minnu bɛ k'an lajɛ ni nin jɛmukan in ka d'aw ye n'a bɛ fɛ ka dɛmɛ lase an ma a b'a ka jabaranin dugumana na an ka téléphone numéro bɛ yen an b'a fɔ a ye ko a k'an bɛn sibiri nata in n'Ala sɔnna a ma Sherifila TV kan a k'an bɛn. Takada deni dola nya takada surukuba ani zonzaniba